الحمد لله القائل وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، روى البخاري ومسلم في صحيحيهما حدثني أبو إدريس الخولاني أنه سمع حذيفة بن اليمان يقول: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير، وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. فقلت: يا رسول الله، كنا في الجاهلية والشر، فجانا الله بهذا الخير، وهل بعد هذا الخير من شر؟ قال: نعم. قلت: وهل بعد ذلك شر من خير؟ قال: نعم، وفيه الدغن. قلت: وما دغنه؟ قال: قوم يهدون بغير هدي، تعرف منهم وتنكر. قلت: فهل بعد ذلك لخير من شر؟ قال: نعم، دوات إلى أبواب جهنم، من أجابهم إليه قذفوه فيها. قلت: يا رسول الله، صفهم لنا. قال: هم من جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا. قلت: يا رسول الله، فما تأمرني إن أدركني ذلك؟ قال: تلزم جماعة المسلمين وإمامهم. قلت: وإن لم يكن لهم جماعة ولا إمام؟ قال: فأتجل كل فرقة، وإن تعدى بأصل الشجرة حتى يدركك الموت وأنت لا ذلك. فأتجل تلك الفرق كلها، وإن تعدى بأصل الشجرة حتى يدركك الموت وأنت لا ذلك. أمبيالتنو مسمي نيافو ko firawuna na ka jama ko ale ala yu ke nyemaw ye ku be mogo wele katatta sumadima ko yo mali qiyama do ku te deme baga soro yere la fana balmaw femmanca firawuna na ka jama nyogona ma jiya kono bi firawuna na ka jama nyogona o kacha jiya kono bi de munum be mogo wele kata jahannaba tasumama ambe sereya ma site minni bato tinyala makaka ni ala kelempewte je nyogonte ala kelempewde do ambe sereya muhammadu ala ka jondo ala ka cidendo kisini nema baka na ka dunka wana ka sebo ala ku kisi min ka chakosobe no temena ka boy islamaw bukhari ni muslimu ufulaya natuka kitabu sahale fulayin kono ko Abu Idris al-Khawlani ko ayubaru nyugonya ko Huzaifa ibn Yamani ko alayame Huzaifa ibn Yamani ma ko Huzaifa ibn Yamani ko
ko mogo tun to tumbe cide nyininka kacaya kabo hera de la mogo to ka nyininkali kata cide makacaya ulu tumbe cide nyininka hera udela ko me ale ka nyininkali kata cide makacaya ko ale tumbe cide nyininka kacaya kabo ko jugu dema me ko jugu kanute koy pour ni ale besira ko jugu kana soro odi ya to ale ka nyininkali tun kaca ko jugu la pour na ale besira ko jugu kana soro ko ale ko cide ma ako cide awun kanto jahiliya la awun tumbe jahiliya la ani ko jugu sugu be ambe nyogon faga ambe dolowumi ambe nyogon kan nafolo du ambe sinju tige antumbe jahiliya la ni ko jugu be ala nana ni hera juma silamiya ni limaniya ala nana ni heraye awun fula kono yala ni hera kofe jugumambe wa ciden ko oho ako ni hera kofe jugumamba kofe ko ale ko ciden ma yala o juguma infana hera bo kofe wa ciden ko oho o juguma hera mba kofe me o hera shishi bala kwa ma hera durne do hera nyagambilende do abete hera ba kono juguma ba kono hera nyagambilende do ako ale ko cide ma o hera nyagambile aka nyagambi nye jumanye cide ko mogo udede do ute kanda ninka kanda sirai na chogo dola la yatasannuna bighairi sunnati na chogo dola ube tasira ude tanka tasira te munu nye ube sunna utanka sunna te munu nye ube kanda ni kanda sira unka kanda sira te munu nye ta'rifu minhum wa tunkiru o mogo ubu ka ko do ubu uluke ube ulu do ko delila bola ukanyi me ubu ka ko do fanake ibu lun nan kariya ko jugu de ye ulu ye delate ulu la qur'ana ni sunna kono doni ke ba wuyen ninke nyema wuye masakew ni masake munum be la halala mi mu labbo silamiya kono me ko jugu bu bolo ko ne umbu bolo ukam marali kono na la me ukalla hala mase kafiriya degerema o masake sugu ukakko do kanyi ukakko do manyi me o masake sugu silamiya ma yira an ku kele o masake sugu no ma fenke mimbo labo silamiya kono konnanja de be kuye dibila katu segere kenenu kele ka konnanja kuye ka letera usebe katuma ube ku wele gundo la ku bilasira oye onye masugu ye ibu ko do uye ulukanyi ubu ko do uye ukajugu balmani hadisa min fulene nye dersu chaman de beni hadisa kono faida saman de beni hadisa kono bilasirali chaman de beni hadisa kono okofe huje fata ko chidema apo yala ni hera nyagambile infana kofe juguma bo kofe wa chiden ko oho ako ko jugu bo kofe anana na chogo dola hadisa la fiti atu amuya fitina finyetolama fitina dibile obenni hera kofe fitina jugu o fitina inye munye chiden ko duwatu ila abwabi jahannama irway dola duwatu ala abwabi jahannama chiden ko o fitina inye munye ko jugu nye munye ko weleli kela udedo be mo wele kata jahannama de ma balima fitina bele bele baye ninde dina kono ninde fitina dibilenye ninde fitina finyotola maye weleli kela mo ba jatemina abe silamiya de defa mo ba jatemina be weleli ke kata silamiya de ma ja be mo wele kata tasuma de ma ninde balawu dina kono duwatu ila abwabi jahannama weleli kela udedo be mo wele kata jahannaba tasuma de ma mani ajabahum ilayhi qajafuhu fiha
ni mogo be mogo wele kata min na ni yu jabi kato ma doro bi fili jahannaba kun ala konnin kake ciden konnin kake ninye ala bato ninye ala kanu ninye ciden bato ninye dire ciden kanu ninye dina doye ubake kam mogo wele kata min na yu jabi ka souta maka tugu ko doro bi fili jahannaba kun kuje fata kanyinin kalima bade ako ciden man ni wodele kala jugu man kutanyede an kudo ciden ko humu min jeli datina ako mo gore wutewo annu beye mo sugu kele wunde ambe hadama dew fari kolo min banno fari kolo nyogona de bula wa yatakallamuna bi alsinatina ambe kuma chogo min fana be kuma chogo de la no kuma na bafo ko ambe ala ko de la ambe islamia ko de la ube qur'ana de fo ube hadisa de fo wa yatakallamuna bi alsinatina ambe kuma chogo mi ambe kuma ni ne minye ube kuma ni wode ube kuma ni qur'ana de ube kuma ni sunna de ciden ko kam man kutu yode yatakallamuna bi alsinatina balawni masibai ninde balimo humu min jili datina anyogona silama ude do anyogona sunna mo de do bu dambi kata sunna ma ni yahudiya ye fenfo silamiya la mogota jate mina mogota mina ni nasare ye mogo wele kata min na silamiya la mogota jate mina mogo makota la ba fo ni nye kafiri de men ni silama yere ya fodu kususa min ba dambi kata sunna ma no ya fodu mogo munu makala kunfiu kalambaliu ulo ba ubo jongo na chokodi e bombo si bilaleno ale bombo si bilaleno o fini tigileno le ka fini tigileno e muso suturaleno le ka muso suturaleno balaw fulen ni yoro de la humu min jililatina wa yatakallamuna bi alsinatina an yugona de do annu be chogo kele ambe be kuma chogo kele ndela balaw yen ni yoro de mbalimo fitina yen ni yoro de mbalimo wodi ato Cheikh Islam bunte mi ko woleli kala jugu bidia mogo aka juguni yahudani nasara bidia mogo tora be islamiya ka teme yahudani nasara ka woleli kala jugu ka tora be islamiya ka bi ka teme yahudani nasara ka o ko fe huje fata bunu yamani kanyin kalima bade bo ako cide nini wakati sugu ye ne soro jinya kono yinya mariyan kam munke ako silamau jama mana silamau munum be sunnaka alqur'ana wa sunna la fahamu salafu salih jama kulum min be uluka ni nyema mun bo ula fara uluka a wakati nini woleli kala juguna na mugo munum be tiden ka sunnaka nyema boda fara uluka ikai mabo woleli kala juguma bo akonna ya soro o wakati fana o jama sugute ko nyema tula na ya soro wakati o jama sugute ebe jama min do ko nununde fule qur'ana ni sunna kala fahamu salafu salihu o kan nyema fule ni to fana do ko no o fana te do awati den ko imabbo o jama imbela hari ni beta kungo konona de la kata iri do koroye sayaki soroye imabbo jama bela kana faruka de hari ni beta kungo konona de la kata sigi iri do koroye sayaki soroye tade me kana fara jama jugu kade ikana fara woleli kala jugu kade balmon ni nyeci den ka hadisa ambe hadisa min kono bi ni hadisa wore nana ciden ko badiru bil amali fitanan ka qita'i layli mujlimi yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yamshi kafira aw yamshi mu'mina wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi ardi min ad-dunya rawahu muslim ciden ko yetteleya akabara nyuma ke sani fitna kana fitina munun dibilendo komi su dibukuru tige abe komi su dibukuru tige aye bara nyuma ke sano fitina kana de fitina de dibi kurulendo komi su dibi no fitina unana ciden ko ni dugu jera mogola eye mu'miniye ibe mu'min kalama ni wula fila be se wakati mi kera kafiriye ube wula fela ni mogo minye mu'miniye sani dugu kaji abeke kafiriye
naba ka dina fere jinya nafawuma ani jinya anterew ani jinya joyoro ani jinya togo ni jinya majamule jinya tanunu balman benni hadisa fana kono de kunu ani bite kelenye de balman kunu folo cidenye min fawunye ako mogo dobe mogo do temena awunye ube shi ube minye voitige ni shi minye shi ko ba da otigila mogo kunkoloka ka dayele fo kana shemfara fula puru akad bo akad dinaka aku ba tigi shi ka dayele fo kana shemfara fula na me ate bo akad dinaka ciden ko mogo munun temena ulutum benin chogodela ku dayele komi be filen dayele chogomi ka shi do da ukunkolo chamandela ku shi ku kabo ka dina kono ubu shi fo kana shemfara fulana ku fara kabo nyogona unnin kabo te bo ka dina la o mu bo ulu ku ka dina ka me bi ta kera munye hadisa min be muslimu kono ya bi udina hu bi arad min ad-dunya bi ta kera de ki ka dina fere jinya na fawulu ya do kunu ni bi te kelenya kunu ibe sai ka dina no fede ite boy ka dina la me bi dina be fere de jinya anterew ani jinya na faw doni ke bawo aye sabali aye siralanye ni jinya nyana mo yate to koy abe bade ala ko qur'ana kono إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللائنون ألاكم مغمون علي بانغالي من جيجي ne ala ye bangali min jigi ani nye kanda min jigi qur'ana kono ne ala kelen kofe ka bangali ke hada madew nye kitabu kono mogo min bo o fen bangale mogo min bo o kanda sira dogo ala ko tigila mogo ala bu danga dangali ke labbe bu danga aya wara kun ala ko wayja gajallahu misaqa alladhina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunahu fanabajuhu wara'a juhurihim wastaru bihi samanan qalila fabissa mastarun ala ko ala lillahi du gelem min kitabe dunkewma ako kitabe dunkew wallahi ne ala ye min jigi kitabu in kono fo aka bange mogo yede akana dogo akomme kitabe dunkew yenni lahidu filu kofe uya fale jinyan nafama ala ku yellahidu fale jinyan nafaminna uya fale fenjuguma de awambani mo silama doni ke bawo bennin kono bi koyi wodi ato sufyan ibn wayna ko afko man fasada min ulama'ina fa fihi shibahu min al-yahud wa man fasara min ubadina fa fihi shibahu min an-nasara sufyan ibn wayna ko akon nan ka doni ke baga min kera doni ke baga juguye ko ye yahuda unyogonaye ni an ka bato kala min cinyana o yen nasara unyogonya de ewa o doni ke baga jugu yahudiya nyogona ye islamiya chefa de khususa min ban sira min ban joro min ban dusukasi ambake kanin doni ke baga jugu sugu ambake kuye sunna mo chela munum buddam de kata sunna ma sogoma ni aka kuma ukanyi utilelendo ube quranaka ube sunnaka abake ka sunna fo ibebe mun kalama ula felala wa jinya yala koso jinya nafolo koso jinya jama koso jinya tanuli koso ibebe mun kalama baka kuma uyelema ayre tumba fo ko femminya haramuye ayre tumba fo femmi mani ayre tumba fo femminya bidiya ibebe mun kalama abake ka defa kala daga balma wodi ato ciden ko ako ni dugube je mogo doye ka ewa silamay ni wula fela be sakera kafiri ni dugube je minye ewa silamay ni sogo man ni wula fela la minye silamay mu'mini ni be bu min kalama sogo ma be ke kafiri ni nyele masugu munun fule ninye ni kuma sugu munun fule ninye ni ye kuma do fo minti labo silamiya kono ima labo silamiya kono ikera bidiya mogo me ni ye ko ke uye kuma ke aliya bo silamiya kono hadisa na sabatika harisa kunyo de harisa kunte fe ngorede
mana sogoma iba soro mogo do be kodo ka ye kuma do fo ula fela la iba fo so ibe bo min kala ma jiantere ni jianna fa kama yele mana ula fela la tumbe kodo ka sani dugu ka je jianna fa do koso jiantere de koso joyoro do koso ibe bo min kala ma aya ka kuma yele ma kuma yele ma do be basi to la de ni mogo kuma na dina la ye fende fo delila tala qur'ana ni sunna nyere ya don katawura ika yele ma ka bo katawula ka sababata basi to la de min ye sahaba yere min ke bidiya ka ke haramuye tile mandere ndere ika iko la daga ko basi to la wode balawye karamo mun bu dambi kata sunna ma ya janto yere la tidon ko man suila ani ilim fakatamahu ali jamahu allah billijami minan nar yawm alqiyamati albaniyani hadisayin saha tidon ko mugo nu ye enyinin ka doni dola a doni bi bolo ya dogo ko yawmal qiyama do jahannaban nege karafe ko ala bo do da ko ko nege karafe jahannaban nege karafe ko be do idda ko yawmal qiyama do ni mo mi nyeci nya dogo Sheikh Muhammad ibn Salih Usaymin rahimahullah ko ki nyininka ako nyininka liye chogo ya fulade nyininka li do be ke hadama don bi nyininka nu nenye karasa dina ye mu fonni na silama ye mu fonni na uye in nyininka ni udaye wala ibe mindo tinyala niya dogo yomale kama do jahannaba karafe be do idakoro nyinin kali togo ya fulana ni mogo kala hala yi nyinin ka ebe jamana do kono mushrikiya bake ka chari jamana kono bidiya bake ka chari jamana kono hari ni mogo min nyinin ka ni nenye jamana kala hala yi nyinin ka ni eye doni ke bagade jamana kala hala yi nyinin ka wajibe aika ika kuma ika chinya bange ika shiriku ko kari ika bidiya ko kari ika cinya bange a wajibira ika inyinin kalani jamana kala halai wani jamana kala halai doni ke baga min nyinin ka doni bi bolo iya dogo jahannaba karafe yomul qiyamah do ala ba do ida kono la kan kisi kantanga mbalma kuma mana eta madda dogolila kai sai ko iba defa nege karafe be do dogoli kelade cinya be da yebe cinya do mbanna kafo nyinda diala jahannaba karafe be do ede da kono men ni eko eka galawinde ke cinya edu ni eko eka galawinde ke cinya edu ede togo ye duwatu ala abwabi jahannama ube duwatu ila abwabi jahannama ede woleli kele munum be jahannaba dinga dala ambe ala deli minni ala nya siranya ni limaniya ala kafili silamo dusukun kono khususa jamana in kono munum bu dambe kata sunnama a chaman be la hala dola bi abe mo kono na fili de nis e wa sunna doni ke baga min be dambe kata sunnama ni bidia mo be da ede tanu ki tunte min do ko ya do ni nya balaw yede eta do ba ki ka yele ila de eta do ko ni nya kasara de tumabi Kabu bin Malik utora tabuka ka kele ko fala ko silama be ko datigala ngolle tere bora kasana kam masakefe ko ewa Kabu kana ulufe kulu ba bonya ko ulu ya ye ko cide na ka shebo yu datigala tuma mi Kabu yelle tere nye aya janide akon ni nye balo wore de kana nema kafiri kan netanu kafiri ka fo ko ne ka bo cide ni shebo celan kana le segere ko abendeme ni nye balo wore ayelle tirin jani etado ko bidiya mogo bidiya ke baga nulu de besigi ke tanu ko itum mabbo min kalama ke bora kalama ko tama yen ninde doni yen ninde sijay ninde ko ni kalana ko ni sijancoro ko ni tamana itum te min do ibado la hawla wala quwwata illa billah inanina doni ke bidiya mogo yinani inanina kafiri jamana tama yere ninde yo ko de ato don ke ba nyuma maswama ko sila makata yala kafiri jamana wala inyu mantena o ni mogo ko ibe ke yala kelale nin kafiru chela bali mo inyu mantena o adote ninye ala kan kisala kan tanga barakallahu li wa lakum fil qur'ani al-hakim wa nafani wa iyyakum bima fi min al-dhikri al-hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum li sa'iril muslimin min kulli janbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال صلى الله عليه وسلم: ما جيبان جائعان أرسلا في القنم بأفسد لها من هرس المرء على المال والصرف لدينه. رواه الترمذي وصححه الألباني. تيدو كسني نما باكم بالمو ako suruku kungoto fula ube kungo kono wuluni kungoto fula mana kungo kono na mimbe ba mina kachinya chidon ko o fula kungoto ko nu ci kata bama ube na chogodo la ko nu yu iu ci kata ba werema kube ba uchinya chogode awa ko mogo fana ko niye ninjia na fule de kanu ani jinya korota ko kanu kun nunu fula be hada madenka dina cinya kateme suruku kungoto fula ma nuyu ci kata ba werema ube nuyu ci kata ba ma ube ba cinya chogo ni hada made ko ikani na fule de kanu ni mogo ko ika korota de kanu karasa yorobe jama be grino fe cidin ko nin ko fula nin jogo fula kanu hada maden bolo abika dina cinya de ko min ye suruku fula ci kata ba werema nube ba cinya chogo mi nunu bi ka jina tiya kateme halo oka balmo nafolo kanu manyide nafolo kanu doni ke baga bolo mimbi dambi kata doni ni dina welelima ni nafolo kanu ye jiya kanu ye korta kanu ka jama kanu nin jogo fula bi ka dina tiya kateme suruku fula be ba tiya chogomi doni ke baga chaman ka dina tiya nani opana sababu ambe jiya laba minna ambe jiyan laba minna wolele kila chaman ka wolele chiyana mogo chaman ba jambi kata sunna maka dina chiyana munya chiya jinya kanu munya chiya na polo kanu munya chiya korta kanu chide nye nimbe fo mbalimanu ibuni arajaba hambali ni hadisa kele ayake kitabu de buni arajaba ni hadisa kele pew ayake risale ka ke kitabu ye kalande minni ya nyine ka kala abi nafa kosobe doni ke baga jugu ani doni ke baga jiya kanu baga ni doni ke ba min kombe population je nyine una ani bu doni ke ba min ba fo ko be hada madun jende nyine ibe nafa chaman sura la nabi ka dusukunye balma sheikh ibn uthaymeen ya fanye de ko doni ke baga ye sabade ulama udawla wa ulama ul umma wa ulama ul millah ako doni ke bawo ye sabade de jamana ka doni ke bawo be ulu be jamana masake ka sagode la ni masake ba fe ka ko min ke jamana kono hari ni amani o doni ke baga sugu ba bolo be na fulo di uluma ba la daga nunu nye jamana ka masaku ka doni ke bawo de ka fella daga masake wu ye delila temin na qur'ana ni sunna kono ni nye masake ka doni ke bawo ye ulama ulama jama ka doni ke bagaw be doni ke baw do fana be ulu ye population ka doni ke bagaw de ni ko min nana ube population ka tasho de laje min kadi jamana dewnye be min ka delila bala o qur'ana ni sunna la fa musarafu sali de la taala o ale be jamana dewn ka jenyini de la min kadi jama ye doron ko fo doron katanu be nin katanu ni ka bo misiri kono abenala tama abenna chiden tama mabya mamma kositala alebe jama jenyini de la ninye jama ka population ka doni ke bagade doni ke baga qualité sabana ulama ul millati dina ka doni ke baga dina yere ka doni ke baga uba fulu de ulama rabbaniyina aleta yede ala kote chiden kote ala faham salafu salihin ala kote ciden kote salafu salu ka famuka o benna mimma alhamdulillah o ma be minna amma ko sitala amma kote ka jenyinina amma koti ka jonyoro la amma koti ka nafolo la amma koti ka tanuni la amma koti ka la gosirila ale koni yede doro ala kote ciden kota la famu salafu salih o benna jamana dew ma o benna jamana kala hawar mu ma biya ma amma ko sitala ninde to ko ulama ul millati balima nonun de kaddo jamana ula sisa nonun de kaddo dogo silama jama'u cela sisa balima ulama ul millati
dina ka doni ke bagon sufyan ash-shawri yodefo ako alayka bi asari man salafan wa in rafadaka an-nas wa iyyaka wara'i rijal wa in jagharafuhu laka bil qawli sufyan ash-shawri ko akombima akom mo nyuma munun temena inye sarfu salihu munun temena inye ko ulude nomina de uyemmin fo yemmin kay ko fo ko ke har ni be banna inam har ni be bannima har ni be bannila sarfu salihu munun temena ulun nomina har ni be bannila akom bima hada madon ka haklina yire korosa mai kana barake naye nu ya mashiri ni kuma nyuma uye chogo chogo toy Abdullah ibn Mas'ud qali jama'ata ma wafaqa li haqq walau kunta wahdaka Abdullah ibn Mas'ud ko nimiya me ko jama'a ako jama'a yede mimbe na ciyama har ni kelende baka ore to jama'a te ko bebe ni bere ninde fosa bebe ninde ka ekelente sika ke doni ke baga ekelente sika doni siro kateme nimbe kai jamaate awu nyaabe jama'u ya mino in tutu aksara man filari yudillu kan sabilillah ala ko dugu kolo jama chama min fuleni ni tuguru ko dorobi fili ka bola kasram jama ye tinyade har ni kelemba ka shaykhul islam bun taymiya ko ako wala khalafa li abdu jami' al khalqi wattaba rasul sallallahu alayhi wa sallam lam yashaluhu Allah am mukhalafati ahadin فاعلم ذلك واسمع واتي واتبي ولا تبتدع شيخ الاسلام ابن تيميه akoy kado jo ni jiya be soso damfembe akoni damfembe soso me itugura ciden ko kisini nema baka akoy yo mali khamado alati nyinin kam wosi ka soso dim damfembe soso damfembe kata fankele ekelen kati fanna ni ede be ciden ta ka itugura ciden ko yo mali khamado alati nyinin kam wosi la akoy kan nin dode akoy kan nin mede akoy ka tugun nin kode ako ke ciden bato bagade kanake bidia don bagaye dina kono banuma ambe ala delala kan kisala kan tanga ala ka jamana kisi ala ka silamo chew kisi fitina min be silamo chela sisa nin bidia ni fewo banuma silamo be fitina la ko were to shiriku ni bidia min be silamo chela mo de fitina kono ambe ala delala ka dugade ka korta ka doni ka bagam nyuma unde nati munum be nin fulan ka foyen ni e wam bidia nyoni la yaqafuna fillahi lawmata laimi no te shira ala ko ra jalagi kira shika jalagi ma ambe ala delala ko kanye ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.